Biye kari septembre kalo kile muga ani kele san bafla ani muga ani duru neganye muga o sanga bisaba soro sibi bankmana hakaja mali fantan nani belajelena ambalma bamana kameno mali kono ani mali kokan ni kuma imba soro amunu matrafale be jabranu koro yasab se ka famel soro tv sherifla bamananga kuna fonuna munu be nyofolke awi mali kunkan ko kibarola ambawla dunia ka fongoni o kuma seli Kasangani dogokun keren min talimbe mali nyemo fe ka nyeshin ben ani kelenya ka do dakele fe ka bo dakele fe namba wile ko semaine nationale de réconciliation kasangani o bara uye ninake atako nani nayi ministre so min ka bara nyeshin be chebe ani kambe o sabatilima mali de ni nwanche no ministère de la réconciliation nationale kasangani amanyemo ka lanyini uye don takake ala wuli ani ala deli ka alqur'ane sanuma ko kalanga chaya bamako juma misiri ba konana bara ko foli abenani juma seli abaro flabe kera nyogon fe ma baw chama nyogon soro ni do kalamba keneka min kera juma do septembre kalo kletan kononto samba fla ani mukani duru sherifla jakan soto Abdou Karim Sako ani nuhum koni olikera baro sheri be ani keleya dogokun kerengreni mistala anga jamana nyema o fe ka kene ni wati nyi o kum kona o korone kala belebele la be bamako misirba kono min kera juma do so moda afa foka do juma wati ula boko misirba almamu aka kutuba kona na ay hakilna jigi ke korone ayawla min be adama don wele kana bene keleyama ani tege di nyongona ma foka tasi ya fa nyongona ma o mi ni anga jamana makobo la 600 la nyini fu itala fona kera kana duwa ke jamana ye Togo mina jamana do miseka ya fanyongoma kudusukun ke kelenye jamana ka basigi ninga jamana tanye kasro kurane ya an ladonya na kosebe kurane an ladonya na kosebe fe ni bentino akacha afin anyana bomandi ana fo kutuba konna la akacha tawro damado anana kurane yorola wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu o aramadu aka fara ɲɔgɔn silamɛw aka fara ɲɔgɔn Allahu Taala ka diinɛ o juruba kelen na akana fara anana n'a ye hujuratu kɔnɔna la tuguni ko wala tanazza'u fatafshalu wa tazhabu rihakum hakila nin kuranɛ aya jamana mago bɛ na kosɛbɛ a ko wala tanazza'u a kana fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn mana kɛ fɛn jumɛn bɛ na fatafshalu a bɛ kɛ jitɔ de bebe siran be jabetige numina o kofe watazhabu rihakum abarka be ba atsika fu nyamoy ata nyaawere ata nyamoy femeni belajele femia afurae qur'an ngana no tukuni akojugo de ko man afa wa aslaha ni mami ni yafa kofe kanyman bara amu o kenede kambi fem belajele jamana ngela afamba afra yafadi ameka nyini yoro nama yafa nyogoma ka nyogon buya ka nyogon to nyogon gasila ame fem fela be barafu beni kiliya ani yafa nyogoma o ministre so o kala sigiden kume keneka jamana nyama o kala nyini ni bare na ode ka fo jamana ka sega basigi ka ala deli ka duwo ke jamana yi jamana basigi kama ani jamana do la kanali kama sango ame wati mna no dogokun kerengreni ka nyeshin beni kilama anga jamana kono c'est le jamana na comme la semaine nationale de la réconciliation cadre kono au cadre de septembre kalo clé tan duro fakata c'est à clé mugan kelema donc ce matin na ay bara damno ke tuye kurana kala ka nyeshin jamana ma ani jamana dimu ani mishi saraga bom kela mishi faran feno fana au be à cadre kelende donc les gars na jumana kutuba tumbe au thème kelende kan parce que nyina réconciliation thème cadre l'indominka o yanga tabia onanga lada nanga sekoni donko cadre fin chama bambolo ya mbese ka to anga fukfonu ko ni kele uniforme be ni nyonche uluka seka basigi ka solution sera là ka sera amata fa refe donc ni semaine ni tumo cadre de kono donc bi klega na antu meduma misiri la au coup punchera 600 donc la nini de tuyoye
kala dɔnniya k'a fɔ ni baara min bɛ senna jamana ɲɛmaaw fɛ n'o ye semaine nationale de la réconciliation sénari a baaraw n'o donna dɛnɛ tɛmɛnen wa a bɛ kun cɛ septembre kalo tile 21 Ala ma bɛn ni kelenya ni badenya sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ jɛrɛjɛkuluba min sigilen bɛ Mali jamana kɔnɔ yaasa ka se ka du dɛmɛdenw n'an b'u wele ko baarakɛlaw ka se k'u ka hakɛw n'u ka jo sariyaw k'o sabati ka ɲɛsin u ma ni a don ɲɔgɔn kɔnɔ ye adadi ye ka sanga ni a ma ɲɛmaaw ka laɲini n'u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye. U y'a kanu nin kalanta in ɲɛkɔrɔla la k'u bolo fa k'a to ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin nin maa kofɔlenw ma yaasa u ye se ka jija ani cɛsiri kɛ ka ɲɛsin kalan o sabatili ma cogo min na Mali jamana kɔnɔ. Serifila Jabarani so tɔgɔ la Kadija Traore ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko la. Walasa ka dɛmɛ do denmisɛnninw ma minnu bɛna duguba kɔnɔna na kana baara kɛ ka kɔn ekɔli wili ɲɛ vacances kɔnɔna na olu hakili bɛ se ka to cogo min na ekɔli ko la o hukumu de kɔnɔ Adat n'a ka partenaires ye nin dɛmɛ ta ka du dɛmɛdenw sɛgɛrɛ. A sigikun kɛra k'an balimamuso du dɛmɛdenw k'u dɛmɛ kalan ta sira fɛ parce que an b'a ye k'a fɔ baarakɛla an tɔɲɔgɔn caman bɛ na duguba kɔnɔ ka sababuya kɛ kalantaminɛ tɛ sɔrɔ bolo ka kalanw bɛ tiɲɛ kalantaminɛ tɛ sɔrɔ mansaw bolo ou bien moyen ko b'a la gɛlɛya caman de b'a to an bɛ na duguba kɔnɔ donc an y'a hakili jagabɔ k'a fɔ pour que u ka to kalan na parce que surtout musomani ka kalan nafa ka bon kosɛbɛ donc pour que u ka se ka maintenir u ka to kalan ninnu na an y'a ŋaniya k'a fɔ an bɛ kalantaminɛw d'u ma parce que kalanta surunyalen don donc o na kɛ sababu ye caman na bɔ an mansaw olu ka bɔta la ka ɲɛsin an ka kalanko ma donc o de nana ni nin hakilina ye hakilina fana donnen do projet ba dɔ de hokumu kɔnɔ n'o tɔgɔ ye Jofa Acte ani tɔnba 5 de bɛ ka lawaleya Mali kɔnɔ n'o dɔ ye Amaprosi dɔ ye Gradecom ni ENDA ye ale ni Soli AM olu bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ denmisɛnninw ka lakana na ko in yɛrɛ ko ɲɛnabɔbaga n'a musaka bɔbaga o ye World Vision ye donc mɔgɔ bɛ World Vision dɔ i b'a dɔn k'a fɔ World Vision jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ denmisɛnninw ka lakana la Mali kɔnɔna na. An ko denmisɛnnin ka baara kolo girin a man tɛ k'o de kɛ mais baara fitininw denmisɛnnin bɛ se k'o kɛ o de ye bi lajɛrɛ kunba dɔ ye pour que ka se k'a jira adamadenw na k'a fɔ ko denmisɛnnin bɛ se ka baara kɛ baara fitininw vacances kɔnɔ mais ni école bɛ ta a kan ka labɛn a ka taa école la. Fɛn min ye autorité locale maaw ye olu kɔni ye nin waleya in tanu kosɛbɛ. U ye nin denmisɛnnin ninnu bɔ min u y'u sɔrɔ cogo di donc o tɛ se ka kɛ ni cɛsiri tɛ denmisɛnnin 60 ka u tɔmɔ Bamakɔ kɔnɔ u ma bɔ dugu kelen na wa u natɔ fana ma na u ka adresse la mais k'u tɔmɔ k'u fara ɲɔgɔn kan k'u former k'u ladon u ta kuma selen so k'u bilasira ni kalankɛminɛnw ye ani wari vraiment hakilina mun don foli kan ka kɛ u ye kosɛbɛ an bɛ mun ɲini denmisɛnninw fɛ dɔrɔn u ka minɛn ninnu minɛ ka ɲɛ. Du dɛmɛden minnu garizɛgɛ donna nin kit scolaire ninnu na u y'u ka nisɔndiya n'u ka nimisiwasaw jira. Nisɔndiyaba de bɛ ne la ni ne taara an ka kalanyɔrɔ la ne tɔɲɔgɔnniw olu fɛn kaye ninnu b'olu bolo olu bɛ nisɔndiya kaye dun tɛ ne bolo ne bɛ to mɛrɛmɛrɛ de la mɔgɔw kɛrɛfɛ ne ye kaye sɔrɔ a diyara ne ye. Ne kɔntalenba de don a diyara ne ye ne cɛɲɔgɔnw kun bɛ na kalanya fɛn dɔ sɔrɔ ne kun t'a sɔrɔ nka u y'a di ne ma a diyara ne ye n cɛw ni baraji Ala k'u minɛ u ka baara na. Ne nisɔndiyalen don n ka kalanko la a diyara n ye parce que a ye n dɛmɛ n ka kalanfɛnw sɔrɔ ne kun taa kalanyɔrɔ la a ɲɔgɔn kun tɛ n bolo mais bi n y'a ɲɔgɔnna sɔrɔ a diyara n ye. An bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko nin waleya in ka bɔ Adat maaw ka yɔrɔ la bɛɛ kɛ san o san ka kɔn ekɔli wili ɲɛ. Ali bi ka sanga ni dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min talen bɛ Mali ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛsin bɛɛ ni kelenya o sabatili ma Mali kɔnɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye o dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen ye dugawu kalan kɛnɛw caman olu bɛ sigi ani fɛn min ye dugawu ka ɲɛsin jamana ka basigi ani cɛbɛn ni kanbɛn sabatili ma o hukumu kɔnɔna na an balima chrétien diinɛ maaw olu ka église ba kɔnɔ n'o ye cathédrale de Bamako ye ni dugawu kalan kɛnɛ fɛnɛ sigira yen nɔ ka ɲɛsin Mali ka baaraw ani Mali ka kelenɲɔgɔnya cɛbɛn ni kanbɛn o sabatili ma malidenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali marabaw olu ka laɲini hukumu kɔnɔna na chrétienw ye nin seli ni nin Ala wele ba in labɛn ka ɲɛsin o baaraw bɛɛ lajɛlen ma. Colonel Major Monsieur Jean-Claude Koulibaly ale
da ale ka laseliw senfɛ a sinsira kosɛbɛ an ka jamana frontière fangaw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ yaasa bɛn ni kelenya o se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na a ka kɔrɔfɔw la kumaba a da sera olu ma an ka ɲininikɛla Mamadu Ben Sherif Sumano a n'a ka jatala Abdoulaye Sogodo ka kuma galama la. Comme gouvernement du Mali y'a sigi san o san ka dɔgɔkun kelen bila pour que jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan bɛn ani sabali la. Donc o de y'a to bi an nana cathédrale la diinɛ tɔgɔ la chrétien diinɛ catholique tɔgɔ la pour ka se ka message passé bɛn tɔgɔ la jamana tɔgɔ la. Mali bɛ cogo min na bi bɛn de ka ɲi an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ o ma daminɛ bi o de y'a to an yɛrɛ ni semaine tɔgɔ da héritage culturel ka tugu la depuis an ka fɔlɔfɔlɔ tile la bɛn ani kuma ɲɔgɔn fɛ o de bɛ du sabati. Donc o de y'a to bi an nana chrétienw ka yɔrɔ la o diinɛ bɛɛ tɔgɔ la pour que u ka delili kɛ bɛn ka sabati Mali kɔnɔ. Catholiquew fɛ an b'o de ya bi an bɔra yɔrɔ tɔw la protestant ani diinɛ tɔw bɛɛ tɔgɔ la. Donc diinɛ différence tɛ Mali kɔnɔ an bɛɛ bɛ Mali kelen de kɔnɔ ka baara kelen de kɛ. Donc o de y'a to an bɛ ka taga bɛɛ de fɛ yen pour que bɛn ka sabati Mali kɔnɔ. Bon o tɛ se ka kɛ n'an bɛɛ ma fara ɲɔgɔn kan. Jamana kuntigiw y'a lawaleya cogo min na bɛn ka sabati maliyɛn bɛɛ de ɲɔgɔn cɛ parce que aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na fɛn binna Mali kan n'an m'an kɔlɔsi farafarali de ka d'u ye. Donc u b'a fɛ k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn na ka na kɛ ka diinɛ kɛlɛ jagoya wuli ka sɔrɔ diinɛ kɛlɛ ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ. Donc o de y'a to an ye nin semaine da ka an tasi an ka kokɔrɔw la diinɛ b'o la fɛn bɛɛ b'o la parce que an fura dama ma deli ka o kɛlɛ sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ. Donc o de y'a to bi an nana yan pour que ka delili kɛ halisa bɛn ka sabati Mali kɔnɔ. Donc o ye jamanatigiw ka latigɛ ye an bɛɛ ka laɲini ye o de ye parce que ni kɛlɛ wulila k'a fɔ ko ɲi t'a la o t'a la dɛ. Ni a kɛra kɔrɔn fɛ o a kɛra duguma o bɛɛ de bɛ kɛlɛ conséquences sɔnti. Donc o tɛ mɔgɔ kelen ko ye, donc o y'an bɛɛ de ko ye. Donc mun ka gɛlɛn an ka fara ɲɔgɔn kan o de jamanadenw bɛɛ ka laɲini ye. Bon bɛɛ ka laɲini de an b'a jigiya k'a fɔ dugawu minnu kɛra a bɛ minɛ Mali jamana ma. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ ka sanga ni fɛn min ye Fondation Mohamed Sisi olu maa ɲɛmaaw ka laɲini ye ɲɔgɔndan belebele labɛnna alikuranɛ sanuman kalanni bunakun kan min senfɛ maa caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ alikuranɛ kalan in senfɛ. A baaraw kun cɛra ka bɛn sibiri septembre kalo tile 20 san 2025 ma. A kɛra Zawiya Sheikh Baba Darame la Banangabugukaw fɛ yen nɔ ka bɛn ni maabaw caman olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ. Sherifla Jabarani so tɔgɔ la Abdou Karim Sako ani Nuhum Kone olu ye baaraw seereya. Ni kɛnɛ in bɛ baara kuncɛli ko fɔ n'o ye ɲɔgɔndan min labɛnna Fondation Mohamed Sisi fɛ kana Alakira ka hadisaw durusi ni ka se ka kɔrɔw faamuya ka baara kɛ ni a ye. O baaraw labɛnna Fondation maaw fɛ maa 86 ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye kalandenw ye cɛw ni musow la. Laɲini wɛrɛ t'a la fo n'a kɛra Alakira ka kumakan sanuman ninnu ni olu de bɛ silamɛw bilasira kuranɛ kɔfɛ olu ka se ka durusi ni k'u faamuya ni ka baara kɛ n'a ye walasa silamɛw ka se ka ɲɔgɔn faamuya diinɛ yɛrɛ ka se ka faamuya silamɛw bolo min bɛ kɛ sababu ye k'an se dalimasa ma lahara. Ni baara in hakilina bɔra Marok masakɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma a ka fondation n'o ye Fondation Mohamed Sisi ye. U bolofara min bɛ an ka jamana kɔnɔ baara in labɛnna olu de fɛ. Kalanden minnu sen donna a baara la maa 86 u tilala kulu 3 ye.
kulu dɔ kun adisa muga ani duru durushi kulu dɔ bɛ adisa 35 duru durushi dɔ bɛ adisa 40 ani duru durushi o ɲɔgɔnda min kɛra ni kɛnɛ ye a jaabi dilen de ye maa minnu ye danni kɛ tɔw cɛma kana olu yira kɛnɛ kan o maa minnu ye maa saba bɛ taa olu fɛnɛ na ka taa Maroc ni olu bɛ taa Mali yɛrɛ représenter jamana 40 ani 8 ni ɲɔgɔn cɛ. Laɲini min b'a la o ye k'an ka denmisɛnninw ka hadisa kɔdiyaw ye ka alakira diyaw ye alakira ka fɔtaw n'a ka kɛtaw k'olu fana diyaw ye et puis u bɛ kuranɛ durusi cogo min na u ka se ka kira ka kumakanw fana durusi o cogoya la kɔrɔba minnu bɛ kuma ninnu kɔnɔna la u ka se ka kɔrɔw faamuya a faamulen kɔfɛ u ka se ka baara kɛ n'a ye n'u ye baara kɛ n'a ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni hakilisigi an ka jamana kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ni kelenya k'o sabati an ka jamana kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye silamɛw yɛrɛ cɛ bɛn k'o cɛ bɛn sabati an ka jamana kɔnɔna la donc baara do baara min n'a ka bon kosɛbɛ donc baara do baara min ni fondation Mohamed VI y'a initié u ka donc ka foli di Maroc masakɛ ma a ka nin hakili ɲuman na ka foli di Maroc fondation mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ka foli di fondation membre bɛɛ lajɛlen ma puisque ciba de nana ni cidenya ye o kumana o cidenya ye o nana ni mina min ye n'o ye baarakɛ mina ye o de ye hadisa ye a ye min fɔ a ye min kɛ min sabatira a ɲɛ na n'a ye a iqraru a jɛna n'a ye a ma fɛn fɔ a la walima a ye fɛn fɔ a la a bɛ fɔ de ma ko sunna o tuma fɔ denmisɛnninw k'o dɔn o kumana denmisɛnninw ye ɲɔgɔndan kɛ maa 80 kun don maa 40 o tɔmɔna o maa 40 fana maa 3 olu premier deuxième troisième groupe fɔlɔ la premier deuxième troisième groupe filanan na sabanan na donc mɔgɔ hadisa 40 ani 5 dɔ filanan hadisa 30 ani 5 sabanan hadisa 20 ani 5 mais i b'a durusi i b'a kɔrɔ dɔn i b'a ala ka laɲini fana dɔn an y'o de jaabiw bɔ bi o kumana mɔgɔ minnu gɛɲɛna nin na alhamdulillah fɛn min ye Maroc lasigiden ka ciden ye kɛnɛ kan a ye foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin fondation Mohamed VI maaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma minnu ye ni baara in labɛn ka taa se a kalandenw minnu ye a baaraw participer ni ka yira k'a fɔ Maroc masakɛ ko a cɛsirilen bɛ diinɛ baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma farafina dɔnnibaw k'u dɛmɛ u ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka dɔnniw cari u ni ɲɔgɔn cɛ n'o de bɛ kɛ sababu ye diinɛ ka se ka faamuya ko ni jigiya bɛ o baara la o de ye k'a fɔ denmisɛnninw ka se ka u sen don o baaraw la olu minnu ye siniɲɛsigi ye a ye foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin Mali jamana bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma fondation Wura Mohamed VI o mamuru sodaso minnu yera ni kɛnɛ in kan ni baara in kɔfɛ olu bɛna taa Mali représenter Maroc u ni jamana 40 ani 8 de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali kɛ ka san sɔrɔ. Amina yarabi Abdul Karim Sako ala ko o kɛ kalanko bunaku kan ka sangani université privée Cheikh Diallo ni a dɔɲɔgɔn kɔnɔ IPCD katikaw feni na u ye u ka sankuncɛ kalan n'o ye kalan sɛbɛnw ye n'an b'u wele ko diplôme o taara ka ɲɛsin kalandenw ma min bɛ tali kɛ u ka kalandenw ta ko 6nan n'o ye 6e promotion ye baara kofɔlen kɛra ka bɛn sibiri septembre kalo tile 20 san 2025 baaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ Seydou Danyogo n'ale kɛra ni promotion in den fa ye ale ka yamaruw kɔnɔna na Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Korotumu Jabate ani Seydou Ɲare olu ye baaraw seereya ka kɛɲɛ n'u ka kalanden kun 6nan bɔtɔ ye 6e promotion sanfɛ kalanso min cɛngolen bɛ Kati n'a tɔgɔ ye université privée Cheikh Diallo IPCD o ma ɲɛmaw de ni hakili ɲumanya sɔrɔ i n'a fɔ laadala san o san ni ka lajɛrɛ belebeleba boloda u ka kalanden minnu tilala k'olu ka diplômew di u ma ɲinanta n'o ye 6e promotion maaw ye o tɔgɔ dalen bɛ Seydou Danyogo de la écoleden min y'u ka jɔnjɔn sɔrɔ dɔw b'a mɔgɔ 60 sanfɛ parce que caman ma na ka tababu kɛ fɛn wɛrɛw ye nka ladilikan min b'an bolo ka f'u ye u ye diplôme min sɔrɔ sisan jɔnjɔn min sɔrɔ n'o bɛ fɔ o ma tubabukan na ko licence ye diplôme kunfɔlɔ de ye kalan wɛrɛw bɛ licence kɔfɛ min bɛ se k'a to u bɛ dɔnniya wɛrɛ sɔrɔ min bɛ se k'a to u garisɛgɛ bɛ bonya baara sɔrɔ lahalaya la n'o ye masterw ye donc an ye o ladilikan d'u ma k'a fɔ u kana dan licence in na u k'u cɛsiri halisa ka diplôme wɛrɛw ɲini ka fara licence in kan walasa
u garisɛgɛ bɛ se ka caya baara sɔrɔ lahalaya la cogo min na k'a fɔ kalan de bɛ yan mɛtiri minnu bɛ yan u b'u ka baara dɔn wa u ka baara ka d'u ye. A kelen ka kɔrɔfɔta kɛnɛ in denfaya kun bɛ maa min bolo ani promotion in tɔgɔ dalen bɛ ale fɛnɛ de la a ye waleɲuman dɔ folikan kɛ. Kɛnɛ in denfaya diyara ye kosɛbɛ n b'a fɔ k'a fɔ nisɔndiyalen don n wasalen don kɛnɛ in kɔnɔ parce que depuis u y'a ma dɔn k'a fɔ vraiment u bɛ fɛ ka choisi comme parrain et puis porteur de ka parrain promotion tɔgɔ dan na nisɔndiyara. Ok n bɛ a f'u ɲɛna k'u cɛsiri nin ye étape dɔ bannen mais dɔw wɛrɛ bɛna daminɛ tuguni donc min bɛna daminɛ o de ka gɛlɛn u tilala min na donc an b'a f'u ye k'u cɛsiri parce que baara ɲini a ma nɔgɔn mais n'u y'u cɛsiri ka se ka différence créer u ni diplôme tigi tɔw cɛ a ka ca Ala fɛ u bɛ se ka nɔ bɔ. Kalanden somɔgɔ minnu bɛ yen ani kalanden minnu y'u ka nin diplôme ninnu sɔrɔ u fana ye waleɲuman dɔ folikan kɛ ni ka ɲɛsin université Cheikh Ne Diallo UPCD maa ɲɛmaaw ma fo ka taa se kalanfaw ma ka kɛɲɛ n'u ka dɔnniya jolenw na ka kɛ olu kun. Ni ŋɔni ba de bɔ parents d'élèves sen na an bɛ barika da an bɛ dugawu d'u ye quoi école in Ala k'a taa ɲɛ Ala ka barika don a la Ala ka barika don a la denmisɛnnin fɛn bɔ Ala ka baara nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye. Nisɔndiyaba de bɛ na ni yɛrɛ n bɛ foli belebeleba di n parents ma olu minnu sɔnna k'u consacrer n kama n bɛ foli belebeleba ta ka d'olu yɛrɛ ma fɔlɔ o b'o yen n b'an mɛtiriw yɛrɛ fo olu fana minnu sɔnna k'u ka dɔnniya d'an ma walasa an ka se ka nin ko in latɛmɛ ka se yan bon n bɛ min f'u ye n'aw mago bɛ kalan ɲuman na aw gɛrɛ université Cheikh Ne Diallo la yen kɔni foyi tɛ manqué élèves la condition bɛɛ lajɛlen an b'o kɔnɔna la. Hakilila jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni sigi in y'an ka bonyana ne ni kalanden ninnu ka diplôme dili min kɔnɔna na maa min ye bɛɛ lajɛlen dan n'a k'a ma ko major o kun ye an balaka dɔ ye n'a tɔgɔ ye Kulibali Abi Jalo ye. Sigi in yɛrɛ nisɔndiya tɔ bonyana ni gato dɔ tigɛli ye fo ka taa se dɔnse dumanw ma. Kunnafoni kuncɛla association des jeunes premiers du Mali bakurubala AJPM ka bɛni a ma ɲɛmaw ka laɲini ye ka jɔnjɔn ani lakodɔnni sɛbɛn ta ka di malidenw ma minnu kɛlen bɛ ka Mali kunkɔrɔta n'u ka baaraw n'u ka seko n'u ka dɔnko ye ka baarabaw kɛ yaasa Mali a ye se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na o hukumu kɔnɔna na u ye jɔnjɔnba ta ka ɲɛsin Monsieur Amadou Tumani Sidibe n'ale ye sɔrɔ bosobangana ye min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Dubaï ma ale ka sanga ni a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔw ye ani fɛn min ATS auto o maa ɲɛma fɛnɛ don u ye ni jɔnjɔn sɛbɛn ninnu ta ka ɲɛsin a ma yaasa ka waleɲuman dɔn foli ni barikada kɛ ka ɲɛsin a ma ali bi a ye se ka belebele fara cɛsiri kan cogo min na o hukumu kɔnɔna na jɔnjɔn di kɛnɛ in sigira Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ la ka bɛn sibiri septembre kalo tile 20 san 2025 a teriw n'a limanaw a n'a somɔgɔw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ lajɛrɛ in kɛnɛ kan Sherifila ka ciden minnu tun bɛ Sadio Sidibe Fuseni Keita don. Amadou Tumani Sidibe ye sifinaka ye ni bololabaarakɛla fana don opérateur économique don AJPM maaw sera ma ka sabu kɛ a ka wulikajɔ a ka faso kanu ani a sababu la sifinaka caman ye baara sɔrɔ bi o de kadira kɔnɔna na wulila ka s'a ma ka jɔnjɔn ta ka d'a ma k'a jira la k'a fɔ ko maliyɛn dɔw ɲɛ b'a la a b'a la ka baara ɲuman minnu kɛ o de kadira kɔnɔna na wuli ni jɔnjɔn in d'a ma k'a fɔ k'a barikada ni ale yɛrɛ bolo ko nin bɛ dɔ de fara ale ka cɛsiri ka kuma bɛɛ a ye AJPM maaw fo k'o barikada. Association des jeunes premiers u ye jɔnjɔn ta ka a dema bi nisɔndiyalen don a la kosɛbɛ sabula nin b'a jira n'a k'a fɔ an bɛ fɛn min na ko an ka an cɛsiri o kan kosɛbɛ et en même temps baara ɲuman kɛ ma fɔlɔ b'a nafa sɔrɔ o ye e yɛrɛ de ye danaya ni i ye baara kɛ tiɲɛ kan i b'a nafa sɔrɔ n y'a bila minɛ min kɔnɔ n y'a bila danaya minɛ de kɔnɔ sabula ne bɛ mobili feere de kɛ bon ne ka client 98% c'est-à-dire que kɛmɛ sigi la 98 olu tɛ ne ye ɲala dɔn mais o bɛ n dɔn réseau de kan mais avec tout ça o bɛ danna k'u ka mobili commande kɛ n bolo ka wariw sara donc o mɛna k'u ka mobili d'u ma o bɛɛ kɔfɛ fana ni commerçant caman bɛ yen n b'u ka fɛn caman ɲɛnabɔ fana ni jamana wɛrɛw kan donc danaya dɔrɔn de n bɛ nin bila danaya minɛ de kɔnɔ la. AJPM mɔgɔw u y'a jira k'a fɔ ko olu ka nin wale in ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min b'a to k'a jira maa yɔrɔw la u ka se ka dusu ta n'o kɛra a ka ca Ala fɛ baarantanya bɛ dɔgɔya Mali jamana kɔnɔ a kun dɔ fana ye i n'a fɔ waati o waati a b'a fɔ ko karisa ntanyana ka jɔnjɔn ta k'a da su kan
ko olu b'a fɛ ko bɛɛ de kɛlɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ maa minnu bɛ dɔ kɛ la ka wuli ka se u ma u ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na ka bonyamasegin ka a ɲɛsin u ma o kanu de ye olu bila nin baara in na a ɲɛma ka fɔ la. N ye maa min yira u la bi o de Amadu Tumani Siribe ni bɛɛ b'ale dɔn ATS Auto Service Dubai Malien den don a ye kalan kɛ Mali la yan ka burusi sɔrɔ ka taa Inde k'i to Inde kalan banna a nana baara dege Dubai ka kɛ mobili jagola ye Dubai Malien den don sifinnaka don vraiment an y'a wele ka na encourager k'a fo k'a waliɲuman dɔn a ka baara ɲuman kɛw la jɔnjɔn attestation de reconnaissance dira ma tableau de mérite dira ma et puis tableau d'honneur dira ma ka fara tamani kan tamani d'or kan a k'a jija k'a cɛsiri maliyɛn wɛrɛ k'a ladege. Kɛnɛ in kan maa min ye jɔnjɔn sɔrɔ a balimaw a teriw a baaraɲɔgɔnw u bɛɛ nana ka na kungo kɛ ni ka tila ka na témoignage kɛ k'a jira k'a fɔ Amadu Tumani Sidibe maa min ye a hinɛ ka bon a bɛ balimaw fɛ a bɛ teriw fɛ ko a fɛ baara fana ka di kosɛbɛ o de kadira kɔnɔna na u nana ka na laseli dɔw kɛ k'a jira k'a fɔ jɔnjɔn min b'a la ka d'a ma o ka dɔgɔ a la. A ye jɔnjɔn di Amadu Sidibe ma sisan ale ye mobili feerelaba de don a bɛ mobili feere de kɛ a bɛ Dubai olu tun kan ka taa médaille d'a ma fo Dubai mais ko kelen de diyara ne ye ko mais ko Dubai ta ko y'o to yen ko ka na médaille d'a ma Maliba kɔnɔ yan. Ne y'a dɔn Dubai kɔnɔna de la o dun y'a sɔrɔ fana a bɛ kalandenya de fana la a ma tila yɛrɛ mais o n'a ta bɛɛ a tun bɛ bɔ Inde ni ka tila ka na Dubai ka n'a ka baara kɛ Dubai ni ka segin ka taa Inde donc n'o bɛ fɛn yira o b'a yira denmisɛnnin min don courage b'a la depuis a ma tila kalan na. Amadu Tumani Sidibe ni ale de garijɛgɛ donna AJPM maaw ka jɔnjɔn na bi a nisɔndiyalenba a ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni ka tila k'a jira k'a fɔ ko jɔnjɔn min ni ale bɔra k'a sɔrɔ bi ka a y'a kanu k'a tɔ da an ka finitigilakaw la. N bɛ nin ta k'a bonya bɛɛ lajɛlen di an ka Mali golomasiri tabaw la sabula n'i bɛ jamana kɔfɛ k'a fɔ i faso ko balawu b'a kɔnɔna la maa fɔlɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu b'u nidi o ye an ka finitigilakaw de ye donc n'i ye gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ la ni Ala nana ka na bonya dɔ k'i ye a ka ca Ala fɛ fana k'i miiri se olu ma c'est pour cela ni jɔnjɔn nin n bɛ nin jɔnjɔn n b'a bonya n'a fɛn bɛɛ lajɛlen di an ka Mali golomasiri tabala golomasiri ma bɔ golomasiri la tɛnitigi bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ka baara ye lakana ye k'u fo nin yɔrɔ la yan k'u ka hiérarchie fo fana u fo n'o ye jamana ɲɛmaaw ye. N ye kalan kɛ Mali kɔnɔ yan n bɛ se k'an profiter o la fana ni puisque n ka maître yɛrɛ caman bɛ yen nɔ minnu bɛ CNT kɔnɔ n bɛ se ka dɔ tɔgɔ fɔ Solomani D a ye droit constitutionnel kɛ ne kun maître Z Kulubali docteur Z Kulubali a bɛ CNT kɔnɔ a ye cours di ne ma Bandaw tele la fana ni secrétaire général à la présidence Kalilu Kulubali droit administratif a y'o kɛ ne kun. Bon fana kɔfɛ ala an bɛ waati min na komi bi bi in na le ministre des cultes maa min ɲɛsinnen bɛ diinɛko ni bato n'an ka laadako ma o ministre o fana ye cours kɛ ne kun o bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ an bɛ waati min na komi olu kɛra Mali kɔnɔ avant que ne ka taa jamana kɔfɛ. An bolo donna k'a fɔ kɛnɛ in kun cɛra ni waliɲumanw fɔliw ye ani fana ka Amadu Tumani Sidibe fo a ka jɔnjɔn in sɔrɔli la ani a ka wulikajɔ la kɛnɛ in kun cɛra ni fanfa mɔgɔw ka nɔbila dumanw ani seko ni dongo mɔgɔw fo ka taa se jɔnjɔndenw ma k'a ɲɛsin an balimakɛ Amadu Tumani Sidibe ka sabu kɛ a ka wulikajɔ ani a ka faso kanu. An bɛ Amadu Tumani Sidibe fo a ka ni jɔnjɔnba sɔrɔli la o bɛɛ fɛnɛ bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ so fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni nin waati kofɔlen ka foli kuraya ka ɲɛsin filɛlikɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan laseli wɛrɛ yan'o cɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.